Sadio Camara nana kabo irisila a dalembe kati abe chesugo nyimina tout va bien. Manganou ne bani Assimi Goïta tche parce que Sadio Camara nana nte la détail do bento do lufo Sadio Camara nana aba fi kati Sadio Camara bora irisila nana be malla depuis kunwa kuna chini Sadio Camara nalinu. Maintenant la question qu'on se pose Sadio Camara tara irisila anya ye réseau kanye image yi ne ma armée ka pagi kablara armée ka pagi sans faire là ko Sadio Camara be irisila maye ko Mali télévision so yaira ko Sadio Camara tara visite la irisila maye Mali télé absaka ko ya blanta kalama ngo fana tieni fo ne ortem fambe yala ne ma Sadio Camara ka visite ko kuma ne mame ni Sadio Camara beta irisila kuma be be Sadio Camara ka interview de ya be ka kuma mais cette fois-ci o kuma la stratégie de Rebecca Gla ne ma fana ngo Assimi Goïta ni Sadio ngu mandi ne ma fana ngo problème be menanda do problème fana niveau la ambe oro mina ko bi Assimi Goïta ni Sadio Camara kola mbena malien be bo fili konana malien ou mandi ou tieni abisaka ka be Assimi ni Sadio e télé là parce que abisaka ka be Sadio Camara ni Assimi peut-être be gera ngona me ka foko bembe bente de voilà ngo oro faka daka parce que ni ko mo te bendron nou fla photo droba ah c'est ko tungara nta Assimi Goïta ni Sadio non kele koro karaka te mais cette fois-ci kele era de bi parce que Assimi kele me ka Sadio Camara remplacer ni et Yamusa Camara di ndela ko video ni ke armée Sadio Camara kanga barao barake Assimi Goïta Sadio Camara ka barabe boshala ka Yamusa Camara ma nyo video ke kateme Sadio Camara tara irisila kana muna Mali télévision so maboko Sadio Camara tara irisila kana surasi fefe minena abe Sadio Camara ka mogodi o temene ko fe ka bara tuguni ataki mukara farabugu bi Malien anga troupe morali mayne mentela do profondeur de laula Mali surasi munu sara farabugu ala ku dawronya ala ka hinula ala ku dawronya me down dronema nte don détail ba kono ukola beba domu ye chien beba domu ye ngaloni mais pour l'amour de ma patrie kuma do bento fo parce que nga armée kadinge be down droma voilà beba do côté de bi ni mu karabe ira mo law mu kara farabugu bi voilà anya me ko problème ko Mali armée de l'air ko drone wula me ko problème do do na drone ko problème na parce que Sadio Camara te kaka barake bara bebe Assimi Goïta ni ngara di buru donc anta donc qu'est-ce qui se passe anya kuma irimer ro farabe ko Assimi Goïta ko sranembe mais ko à la dernière minute de ko drone wula ka barake ko début ko Assimi Goïta kuma dala ko abolo ko drone wula 5h du matin parce que attacking kera souf fadir da fedi ko Assimi bolo ni drone wula drobe so ngata le rekama do Assimi madame wala c'est pour cela ni bembalia be sanfé ligue la amanogo anyo irimero anyo kuma chama me ameno dita u fanyana bembalia de be sanfé ligue la ñu de fayana ni marfatigu madanyo na o laba e marfatidi ala kana Mali mama ni tienbe mambulo ala ka sebaya dotigima me down dronima donc anya ye malien beka kalikilibu Sadio Camara kata irisuga dugula kana uma e reporter kaka Mali armée ka pagi sa fatei ko Sadio tara irisila anya ye video manu dabla Mali o kanga Sadio Camara mana déplacement fait ka be bo Mali télé la be bo Mali armée ka fengona ama bo fasi anya video manu de kabla abisa ke télé abisa ke orten yabla mais armée ka pagi sa fait ne Mali armée ka pagi sa fait la je ne ma ye de ne keni ma ye fonu ya bla ne ta kalama ne keni ya ngini ne ma ye donc Mali on kanga akli sorola ka fo problème do de bi waira armée ke Sadio buludi o va ira Sadio te ministre de la défense yérei a toko drone bala kuma bamananga ni folie flaw nyana bi Malien donc ça ne va pas entre Sadio Camara et Assimi Goïta o te menen ko fe ka bala tuguni anya e mokti ka fana borabi ye marchi ba de kebi mokti maire de bora ka foko marchi te mokti ka u baden borabi ko abasi minana kama ja oliyo o fana image flanga jango la jenyo fe kuya mogo tani kelende mine mokti fana ko ga mokti mere ko fana convoquer tuguni
Assimi be minel la de avec un mo minedron Assimi Goïta bravo mineli continue dron gawa te ko kala maw aben ala na kratie Bamako ta kaso bo kura wera jotukuni wallahi domina na pitira kana minel dabla da Assimi Goïta bravo ta mineli fe ko Assimi Goïta mo ko tan ngel ne mokti malen den munu bora kube Abbas fait général Abbas beba don c'est un vrai soldat motika bora ka manifestation ke ku ye mo tan kele mine ku ye maire yere fana convoquer kana Bamako kono u bora de Atlantique be muso ni demission de ala je jamana te marani galoni quoi c'est impossible à tese kake jamana be marani tiedi mais jamana te marani galoni ni o exemple droni donc a fo malien nyana tien be bangé ibaro ne lafiale ndo quoi parce que ne ya ba Assimi Goïta la Assimi Goïta be continuer Assimi to te jode Assimi be continuer de aba taka fede aba taka fede aba ta kungolo do bo chechile na dro aba kungolo do wo do kono aba samaka fabe afien la bambla ola dro avec ta cha o ya bani ola malien bena mal de nyumando bena kana mali sobe dro bana aya c'est fini Assimi un chemin non retour Assimi Goïta o deta ay armée bafouillé bi chaîne de commandement yo le bi Ali Bamako kerefela à 50 km de Bamako ko kasila marfachika on yerayi afle abefle akoro depuis ne fin kele ne segu tunwara ni torongono oye muso lebuli muke wallahi malien depuis ne muso photo ye général Nema Sagara ka muso torturé ko ira terela kangalon norala ne yo domine nga Assimi ya tana sosonga Assimi ka ko bana awa vidéo manu be Assimi ko propagandiste ni fauna ni Abbas nunu fanga changement di ni fanga bera bolo contraire la aw chama choube songa yisraba dafe na ma koloshi je parle de Gandhi malien aw de be ka boka Abbas neni ka Nema Sangara neni baw bulu faw baw bulu mamuru yu nindi malima aw be ka bo kulde neni bi ima abe kosugo be fonni taw tokoma je parle de Gandhi malien Boubou Mabel Jawara ani Ibusi ana o fen be abse ke ngi na do tokoko aw munu be ka bobi ka Mali armée dogoya Bamako kono ka Abbas dogoya ka Nema Sagara dogoya ani fanga ni marfa chika bora do na ko Assimi ka fanga bora aita frontière la ni surasu ya usro nu ma fanga ka fuma pu abla kuna de ay do ka Assimi ka to Assimi nu ta to la de wallahi Assimi beta Assimi Nema Sagara libuli muke che simana kiye muso libu ko ala ya tuida chebe muso sutara fendi chebe muso libu ala bi tachinye chebe muso libu ala tatuida ngalon fana kane muso mi ay ayere ni di malima ko libu anni ala ya tuida ka fuma tunya mogodi ani Sado Kamara ta divorce total Sado Kamara te ministre de la défense est blé pratiquement théoriquement ministre de la défense dou a tokoni bala ma te ka barake mais Sado Kamara est l'homme le plus aimé dans l'armée malgré tout Sorasoube Sado Kamara de feni Assimi parce que beba don jena kala didu kele fefebe ka kene do reta de Assimi kele choka kacha baturu nyanga problème bala musoko bala ni musoko do la ko la ba tien mais baturu nyang kele ndron tede Assimi be fait ka fanga bedi ka reta yi aye Mali Sorasou divisé force spéciale be ka ta loi de voter CNT kono ko ale de kef e président e massa iye mogo bali ka kuranko barake ka be bali barala ka shogali bali barala ka ministre be bali barala c'est ça i ka conseiller be Sorasou de ma yani Assimi ka doni bêtises la Sado Kamara kumbe ka Mali armée dirigée do me fa Mali Sorasou be ka ni kuma la mais c'est très important Sado Kamara kumbe ka armée dirigée domina 2021 2022 2023 on de kumbe ta terroriste yoro ngini bi Mali armée be ka geleya fe soro be abe Assimi ka geleya di Sado ka geleya te abe Assimi depuis Assimi a dado armée ko la ka Sado Kamara singoroma chel dam de dron an commencera ka yoro chama perdi an ka kaumbe attaquer ka Sado Kamara to ka bara plena an ka kankunte attaquer Malien ka attaquer daw nya korobi depuis Assimi ko ka état-major d'abord armée ko la kale yere de état-major yi o do Mali armée ko bana
ne be mun gani fo n'a be fait Mali ka armée ɲuman sɔrɔ Assimi dégager ka boy tant que Assimi be le Mali n'aura jamais une bonne armée ne ke no fo ni mu ya ma o do ni mu ma me fana wa salam lafiya o de kuma ne bolo ka fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna que ce côté soit clair Assimi Goïta n'est pas la solution a ye fɛrɛ k'a ka dégager ka boy billahi tallahi Mali armée jugu fila tɛ tɛmɛ Assimi kan la preuve est que crimo galontigɛla den o bɔra ka kokɛ Dambele ala mɔgɔ min ye Mali kunna wolo Burkina kɛlɛ la ka jamana den kolonw kɛ ɲɔgɔn kan crimo galontigɛla den o ka bɔ ka dɔ f'o ma c'est la honte mais ala bɛ tiɲɛ bange on o de fɔ ne lafiyalen don koyi a bɛɛ ni n ka diɲɛnatigɛ cɛ ne segu tunkara lafiyalen b'a ko ŋɔmiyɛrɛla mɔden parce que ne b'a dɔn Assimi y'a tana sɔsɔ bon mɔgɔ mɔgɔ y'a tana sɔsɔ ils ont tous mal fini Assimi va mal finir a y'aw dɔn ka sinɔgɔ billahi tallahi Assimi va mal finir n'a ma kɛ o kɔrɔ n tɛ halala ye a y'a sɛbɛn o ka da Assimi va mal finir n'a Assimi ma malo Mali in kɔnɔ o kɔrɔ ne tɛ halala ye n bɛ dan o dɔrɔn ma